Ekol karamɔgɔ fila ka minɛli la senu yen ka olu bɔra k'u ka dusuma kasa yɛrɛ kibaru minnu sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ kunun tɛnɛn don janvier kalo tile 30 san 2023 kɔnɔna la senu ekɔlidenw fo ka taa se ekɔliden somaw ma ale ni ekɔli karamɔgɔ nunu kɔni bɔra ka u ka dusuma kasa yɛrɛ ka sababuya kɛ ekɔli karamɔgɔ fila olu kɔni minɛla ka sɔrɔ kun jɔnjɔn yɛrɛ ma dɔn a la k'aw ladonna k'a fɔ ko alamisa tɛmɛlen janvier kalo tile 26 ko senu gendarmerie mɔgɔw ko olu kɔni tagara ka taa ekɔli karamɔgɔ dɔ kɔni minɛ fo a ka kilasi kɔnɔ a ka ekɔlidenw ɲɛna fɛnɛ ni waleya o kɔni kɛla ko ye mun kɔni ma bɛn ekɔli karamɔgɔ tɔw ma ko nin ko nunu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ ko comité de gestion kɔrɔlen mun kɔni bɛ ekɔli na yen nɔ ni o ye CGS ye o minnu kɔni tun bɛ ekɔli la yen nɔ ko olu kɔni de taara ekɔliso mɔgɔ dɔw ka olu kɔni wele bɔgɔ jeninen kan nka an bɛ waati min na i ko sisan nin ko in ale ɲɛ bɛrɛbɛrɛ kɔni ma dɔn ko nin kɔni tun tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni CGS mɔgɔ ninnu u ka mɔgɔ bila ka taa ekɔli karamɔgɔ dɔ minɛ ko sabula ni mun minɛla nin ye alamisa don ko o kɔni de tun ye a filanan ye ko wa ko nin cɛ in ko a yɛrɛla k'a fɔ ko a bɛ kasobɔya la kabini a ka minɛli o hukumu kɔnɔna la senu ekɔliso publiki bɛɛ lajɛlen olu kɔni datugula fɔlɔ kunu u ka taama kɔni senfɛ walasa ka u ka dusuma kasa kɔni yɛrɛ u baarakɛɲɔgɔn ale n'u ka ekɔli karamɔgɔ o minɛli la a yɛrɛla k'a fɔ ko ekɔli prive dɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ka dɛmɛ u fɛ nka an bɛ wagati min na i ko sisan ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkuluba min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye synergie ye olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la nin koɲa ninnu na fɔlɔ ko nka u mana kibaruya jɔnjɔn min kɔni sɔrɔ u bɛ tila k'o da mɔgɔw tulo kan nin tamakɛla ninnu olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko nin baara min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko a kɛcogoya kɔni ma ɲɛ ko sabula ko bingalikɛ wale de kɔni taara ka ɲɛsin nin ekɔli karamɔgɔ in ma ko a mana kɛ ko suguya min ye ko a kɔni man kan fiyewu ka taa ekɔli karamɔgɔ k'a minɛ a ka kilasi kɔnɔ ko kuma tɛ a ka ekɔlidenw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna o hukumu kɔnɔna la ninnu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni baarakɛɲɔgɔn ko o ka labila ko wa fɛnɛ ko a ka hakɛ tiɲɛna cogoya min na a ka tila ka segin a ka hakɛw kɔnɔna la an balimaw an mana kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔ nin ko kɔfɛ an b'olu da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la